Ouagadougou fe Burkina Faso dambo diɲɛ kurukara ɲɔgɔn danba min tun bɛ senna a bɛ tile damadɔ bɔ a kun cɛra kunasini sibiri janvier kalo tile 28 san 2023 Cameroun jamanaden Marc Diofan de ye jɔnjɔn ta. Kader Traoré VOA lasigiden Ouagadougou bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Cameroun jamana ka cɛbɔ Jean-Marc Diofan ale kɛra ŋanaw ka ŋana ye diɲɛ kurukara damuje ɲɔgɔn danba min kɛra Ouagadougou n'ale bɛ farafinadenw kofɔ. Lɔgɔkun kelen kɔnɔ damujela 64 n'olu bɔra farafina jamana 8 kɔnɔ olu to bɛ kɛnɛ kan. Mali ani Sénégal tun bɛ olu cɛma. Nin Coupe du Monde ta ko 6nan na Jean-Marc Diofan ye ŋanaya sɔrɔ sango 4. Il est toujours facile peut-être an bɛ se ka miiri k'a ka nɔgɔ ka se sankabara nka min y'a gwɛlɛman ye o ye ka se ka to masasigilan kɔnɔ. I bɛ taa sɔrɔ ne nana Ouagadougou fiɲɛ ɲuman de bɛ ne kɔ. Comme on dit chez nous, on ne change pas l'équipe qui gagne. Musolaka minnu tun bɛ kɛnɛ kan Adeline Kabore Burkina Faso ka ŋana ale ye ɲɛmaaya sɔrɔ. Marc Thieba Burkina Faso ka san 2022 ŋana a ko ale ma ɲɛmaaya sɔrɔ mais fasodenw ye o jɔyɔrɔ fa. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka don classement kɔnɔ ka compétition ni ta pour que ka bɔ mɔgɔ dara ka bɔ africain joueur de dame africain dara ka bɔ mɔgɔ caman dara ko Burkina Faso an bɛ kɔfɛ tuma o tuma o jusu le tun bɛ nin na. Donc sisan ne yɛrɛ b'a lɔn ko an ni étranger ninnu cɛ kɔni différence caman t'an ni ɲɔgɔn cɛ. Donc fɛn bɛɛ banba lo fɛn bɛɛ encouragement lo. Donc a kɛra ten comme an ka vice de kɛra deuxième ye yɔrɔ la. Donc ça montre déjà que non an ye baara kɛ quoi. Farafinagun damuje tɔnba ɲɛma Abraham Sissoko ale ko a bɛ fɛ Burkina Faso ka championnat d'Afrique nata bisimila. 2024 la an ka championnat d'Afrique an ka joueurs bɛ qualifier ka taa championnat du monde la en 2025 o compétition o bɛ kɛ 2024 de. An y'a ɲini premier joueur bɛɛ mun b'a fɛ ka qualifier ka taa championnat du monde na o tournoi ka kɛ Burkina ya. Sénégal lakaw ka cɛbɔ fɔlɔ ye jɔyɔrɔ 4 sɔrɔ olu ka lasigiden min Ouagadougou nana u sɛnsɛn. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Ouagadougou Burkina Faso. Ka fara o kan maliden dɔ tun bɛ danbɔ ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan a tɔgɔ Musa Kulibali. Hali n'a y'a sɔrɔ ale ka laɲini tun ye ka jɔnjɔn ta a y'a yira ko a ma tiɲɛ. Ɲɔgɔndan nataw la a y'a yira ko ale ka laɲini bɛna sabati. Ka da kan a bɛna dɔ fara cɛsiri kan k'a kun cɛ ni siranturantan ye farafina ɲɔgɔndan min tɔgɔ CHAN Championnat d'Afrique des Nations farafina siranturantan sodenw ka ɲɔgɔndan don. A takolon filanan demi-finale ɲɔgɔndan 2 bɛ tan sini tarata janvier kalo tile 31 san 2023 Algérie jatigi ni Niger bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni nɛgɛ ɲɛ 16 dana gosira o ɲɔgɔndan bɛ daminɛ. Sénégal ni Madagascar bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni nɛgɛ ɲɛ 19 dana gosira o ɲɔgɔndan bɛ daminɛ. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don.